la. Ayi ayi i mana ka kɛ sɔrɔ jaga tɛ sɔnni ka kɔrɔ ni kelen damaro. Ayi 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 makoroba. Nin mana kɛ wuli nin mana kɛ wuli yen sarala dibi kɔrɔ la he kuluma. Sate jɔnto sate jɔnto kɔrɔngɔ ka ya dan wɔn dale murujɛ turun dɛ. Dibi ka ne Amadu. Soma tubabu min fɔ ma Amadu. Barama Mariwo denkɛ, Ɛnsa Ŋɔnɛ denkɛ, Seyi Fale denkɛ. Ne mana n ka dunun ɲɛ kelen ye Amadu. N'i kɛra soma denmisɛnnin ye Amadu, a to i k'i ja dɛ. Aburu Kɔnɛ. Wa Aburu Kɔnɛ n k'i la kalanden bɛ n bolo. Aburu Amadu jɔlen bɛ n bolo, soma bɛ n bolo o ye ma sabali ka sɛgɛla faso fana wele. Amadu ye nangi wele. Tɔmɔkɔrɔbugu ka ya baro la barika o ye mande ye. Ka barika nafolo la Tɔmɔkɔrɔbugu. Ko n'an taara pɔnze baro la k'i bɛ sɔn 20,000. Amadu ye ma jɛman ɲɛnɛ. Nka n bɛ sanbɛ baro la o koyi. N'i bɛ yiri tigɛ a daminɛ si yiri la fana o mana kɛ yiri tɔ o bɛ siran ɲɛ. Amadu ye nangi wele. Amadu sani i ka soma nafolo la fana a lajɛ n'a tɛ juru t'a la don o don. A b'a nanga wele. Amadu kɔni a fɔ Amadu jɔlen ye fana sani i ka soma deli bolifɛn na fana a lajɛ n'a tɛ senna tagama la don o don. Amadu ye nangi wele. Wa Amadu sani i ka soma deli dugukolo la fana a lajɛ n'a tɛ luwanse la fɔlɔ man di. Soma tubabu ye ni su. Ne mana n ka dunun ɲɛ kelen ye o ye ma Amadu. Ari bɛɛ sigilen filɛ fana lasakɛ ye baro la fana a tɛ tile 20 bɔ fɔlɔ ka barika bakariba ye fana 100,000 ni dɔɔni. O kɛlen ari bɛɛ la baro la fana a tɛ tile 20 bɔ fɔlɔ. Nafolo di ne kɔnɔ ma 100,000. Bɛɛba Togo bakariba lasa dango wele ka ne cɛ bakariba o kɛlen ari bɛɛ la baro la diɲɛ ɲɛna. Wa Amadu ne mana n ka dunun ɲɛ kelen ye Aburu Kɔnɛ b'i kɔ i sira tɛ ne la koyi. Na k'i ɲininka fana n'i ma muso kura furu dɛ muso kura furu bɛ cɛbakɔrɔ dɛsɛ koyi. Le vieux ne y'o de f'i ɲɛna ne Amadu Fall ne balolen don e ka ngɔni fɔ dɔrɔn i yɛrɛ ko sisan ko karamɔgɔ bɛ n kɔfɛ ne tɛ siran ne bɛ siran jumɛn ye bilen ngɔni fɔ fo n'i dɛsɛra sinon an bɛ ko dɔ kɛ n bɛ 5000 d'i ma sisan fɔlɔ sani ka an ka taa ɲɛfɛ. E da sɔgɔ i ni ko ni fiyentɔ wele dɔrɔn i ye mɔgɔ 2 wele a n'a ka bereminɛ fana. Abudu Kɔnɛ ko i ye ale ka kalanden de wuli sisan malo bɔrɔ 2 sini sɔgɔmada fɛ a y'o d'i ma n'a ko man di ye yɛrɛ fana a b'a wari d'i ma sisan sisan. Falajɛ ba bɛ sigi Falajɛ cɛkɔrɔba kan. Ne mana n ka dunun ɲɛ kelen ye dibi kɛ ni Amadu. Aburu Kɔnɛ la malo bɔrɔ ko la barika o ye mande sini. Malo bɔrɔ 2 ne sini sanni an ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ. Na kɛ dunun ɲɛ kelen ye. Na ka cɛbakɔrɔ dɔ ko fi Amadu. Bɔ kun ye tɔn ye jɛnɔ. Fatifali denkɛ dango wele ka ne papisi wele ne bolo. Falajɛ dango wele ka ne papisi wele ne bolo. Kɔntɔrɔtigiw ye dango wele ka ne papisi wele ne bolo. Soma ye wuruwa wele ka ne ye cɛnteri wele. Ŋɔnifɔ ɛnsa jigilamɔgɔ wele ka ne ye cɛnteri wele. Falajɛ papisi wele ne bolo. Amadu. Ne mana n ka dunun ɲɛ kelen ye dɛ. Mamu tɛ dango wele kisi ma. Ba ko jikɔrɔni. Amadu ye ɲini so. An taalen baro la Ivoire. Kɔrɔ wari kɔnɔ. Ivoire la baro ninnu jalen ne ma goya jalen. Goya baro ninnu jalen goya. Ka taa Gɔrɔngɔ baro la ani Aburu Kɔnɛ. Haran masabila su kelen ninnu ma diya. Hey, caman bɛ Bamakɔ k'i ye kɔmɔtigi ye fana. K'a sɔrɔ i bɛ ta ka pɛrɛn na fana k'i ma kɔmɔ ye fɔlɔ man di. Ne mana jɔlen ye fana n tɛ nkɔni fɔ ye wariko la. Wa Amadu a mana kɛ suya ye fana le vieux b'aw dɔn. 2004 Aburu Kɔnɛ min jɔlen filɛ a ye ne tigɛ dɔ la fana o kɛlen 2004 o ni bi tɛ kelen ye. O kama ne b'aw dɔn. Amadu ka barika nafolo la 5000 i ma karamɔgɔ mankan mɛn fana malo bɔrɔ 2 sini. Soma tubabu min fɔ o ma Amadu ka sɛgɛla faso fana wele. Ne ne ha jɛnfa wele. Ka ti muruju wele ka ne ma jɛnfa. Amadu umu cɛ ni su. Amadu ka taa Kayi baro la la fana kayi jalen o jalen ne ma jalen an taale karata kɛ ɲɔgɔn bolo ka taa Senegali baro kɛ ɲɔgɔn bolo ne sera Senegali baro la fana n y'a dɔn k'i dɔn ne Senegali wa Amadu n'i kɛra somaden ye diɲɛ nɔ a to i k'i ja dɛ a kana kɛ fanfilacɛ ye i bolo Amadu yan t'i ja o ye Mali fana t'i ja Amadu ko ale ye cɛnkini su umu cɛnkini su. Levier somaya kun ye ka se ka fɛn dɔ kɛ karamɔgɔ bɛ yan nɔ n tɛna kuma ka wasa Levier n bɛ juware dilan k'a d'i ma ɲɛjugula kari a bɛɛ nana ni kira cɛ n b'o d'i ma i y'a faamuya bon o kɔfɛ ne karamɔgɔ jɛnna n'a ye Levier n bɛ daga dɔ don k'a d'i ma n'i y'a ko a kolen bannen kɔfɛ i ka taa n sɔrɔ so n'i ye mun y'a la i k'o fɔ ne karamɔgɔ jɛnna n'a ye ne b'o d'i ma. Mɔgɔ salen bɛɛ la ani bɛnkɛ salen tɛ kelen tɛ wa Amadu sunkuru ni cukuri tɛ kelen Amadu falen nangi wele ka barika dalu la ne musominɛ dalu la ne ma don dɔ Amadu o bɔli karamɔgɔ bolo dɛ o kama aw yɛrɛ tɛ ne la n'i kɛra soma ye ma i ja k'i kɛ denkɛni ye ma Amadu ka san 20 dafa ka san 25 dafa ka san 30 dafa den t'i bolo muso t'i bolo bolo t'i fɛ balima jɔlen wele bɛɛ ma kɔrɔma si tɔgɔ la wele ma Amadu e tigɛlen k'i sa don kelen o kɛlen bɔ fu ni safu ye mɔgɔw ja k'i ba tɔɔrɔ jaka bɔ fu safu bange kuta Amadu e mɔgɔw cɛnkini su i bila kan fɔ a ye fɔlɔ. Amadu Fali i dan sɔgɔ i ni ko i ma lebe mankan k'i k'i bila kan fɔ a ye naamu lebe ko k'a f'i ye wala k'i bolo mɛn juru la ko ni karamɔgɔw jɛnna n'a ye. Lebe k'a ko k'a bɛ 5000 d'i ma k'a b'a kɛ 8000 ko k'a d'i ma k'i k'o bila bara kɔnɔ. Amadu. Levier o 8000 minɛ i k'o bila bara kɔnɔ karamɔgɔ bɛ yan n tɛ fɛ ka kuma ka wasa quoi karamɔgɔ bɛ yan. Amadu ne mago bɛ telefɔni na fana. A barika e bɛ na baro la barika o ye maa jalen ye. Nka o dilen taara ma Amadu o tɛ ne bolo. Levier ne y'o fɔ n'i sirila ka ne deli ne bɛ segin sɔn e n'an ta dɔ wɛrɛ de don sinɔn ko wɛrɛ kɔni tɛ i y'a faamu wa donc ne kɔrɔkɛ de y'i ye kalifa e ni ne o ye kalifa de ye cɛkɔrɔbaw bolo donc n'i ye fɛn fɛn fɔ fo n'a se tɛ ne hali n'a se tɛ ne ne b'a karaba k'a ɲini k'a d'i ma ne karamɔgɔ Aburu jɛnna n'a ye karamɔgɔ Aburu y'an dege fɛn dɔ la sa Levier an tɛ siran ka kuma walayi fan bɛɛ o fɔ fan bɛɛ bon n bɛna f'i ɲɛna k'a fɔ ko ne bɛ dalu dɔ d'i ma i ka taa baara o tɛ bilen dɛ n'i mago bɛ fɛn min na a fɔ n ɲɛna dɔrɔn ne Amadu Fali ne b'a k'i ye k'a fɔ ko Levier taa ni dabali in baara i yɛrɛ o tɛ bilen dɛ ni mun bɛ dɔrɔn wele k'a fɔ n ɲɛna n b'a ɲɛnabɔ ni Ala sɔnna ne karamɔgɔbaw jɛnna n'a ye. Kuma dɔ bɛ karamɔgɔ kɔnɔ sa. Levier fɔli min yɛrɛ jama ma ca kɛ o fɔli de ka di Amadu ne ka kalanden Levier n k'o ye dɔ siri fatɔ dɔ siri ka na e yɛrɛ ɲinɛ ne y'o furakɛ k'o kɛnɛya ma kɛ yan sini n b'a ju f'i ye subagaw mana mɔgɔ mɔgɔ minɛ i b'o b'o bolo walayi ni Ala hali ni fa wulila mɔgɔ la sini sɔgɔma n'i y'a yiri k'a kan fa b'a bila a bɛ kan wɛrɛ de n ma fa wɛrɛ fɔ dɛ dɔrɔgu ta tɛ suɲɛ tɛ subagaw ka mɔgɔ minɛli tulo in kana a bɛ fɔ ne de ma ko mɔgɔ minɛ kun komi jama ma ca bi dɛ an bɛ fɛ k'i sɔn k'i lawasa ka fɛn dɔ de kɛ e ye yan e yɛrɛ k'a dɔn k'anw fana bɛ se ko dɔ la n'i ye soma soma ye ko kalanden t'a fɛ Levier a ma mɔgɔ kalan ne ye e Levier bolo don e y'o kalanden sabanan ye den 2017 ni ɲinɛ cɛ mɔgɔ 7 don o mɔgɔ 7 jansa 7000 o bɛ bila i ka bara kɔnɔ lebe i fa y'i kalan kɔni na ne ye soma sankurusa de ye n wolola la n bangela la ka k'a ye jama ɲini tɛ dɛ bilayi lezi ala Ibrahima Mariko bɛ yan Musa bɛ yan bi jama de man ca ne kan k'e sɔn k'i fasa ne kalanden jansa ye 7000 de ye n bɛ tila k'o bila i ka bara kɔnɔ n'i bɛ se ŋɔni na ne nana fɔli nin kama min b'i kun ni k'a ca kɔ. Ne ka ɲɛ tigi ma tigɛ yɛrɛ bɛɛ i ma buru mankan ma kɛ bolo amadu kɔnɔ mankan ma kɛ bolo tibi ka nin tɛ Amadu kana sunɔgɔ sawuti i ɲɛ ye dɛ Amadu an kɛ ta dɔ kan o tɛ ban da a bɛ sigi k'i suma ne farali la saw Kati Musa i ka jinɛ wele sanni an ka ɲɔgɔn sɔrɔ dɛ bi ta ninnu tɛ diya sagara la baro dabɔlen ni ba dabɔlen Adamu cɛ wele ne bolo. Yakuba bɛ min? Kɔni Yakuba ma boli dɛ. Bari a ma boli dɛ. Tarawelela ka boli man go. Bakɔrɔni jamu ko Tarawele. Sɔkisɛ jamu ko Tarawele. Bari Yakuba ma boli dɛ. Jabi, a tɛ taa ɲini dɛ. A ka yiri sanfɛlaw bɛɛ lajɛ. A ka ɲɛgɛn kɔnɔnaw bɛɛ lajɛ. Yaku ye min? Basa, ni Yaku ma bɔ, na k'i ɲininka dakuruɲɛ damadɔ. Parce que i bɛ yɛlɛ dɛ. An ye sigiyɔrɔ alama kɔnɔ sigi. E bɛna baro la la sa, a ka ya dugukolo b'a kɔnɔ. A barika barika ye majɛ a ka nafolo di ne kɔrɔ ma 100,000 dakuruɲɛ damadɔ. A tɛ tile 20 bɔ fɔlɔ. Basa, ŋɔnɔmɔ ɛnsa tigilamɔgɔw bɛ fo o man kini su. Mali sɔrɔsiw ni ɲani. Basaka Mali sɔrɔsiw ka ne sɛgɛn. Majɔri Saka ɲini su. N'i kɛra sɔrɔsi ye diɲɛ nɔ, Saka sɔrɔsi musow ye filiyafin nɔgɔ longolo. Basaka n'i kɛra sɔrɔsi ye diɲɛ nɔ, sɔrɔsi musow bɛ filiya jala la longolo ma diɲɛ nɔ. Sara, Majɔri Saka filɛ i kɔrɔ. Saka Mali sɔrɔsiw b'a fɔ ko cɛ gani gani Basaka n ɲɛ t'i sigilen na fɔlɔ e bɔr'i sankolo o don caman k'a daminɛ sɔlida la fɔlɔ Basaka k'i se majɔri ma fɔlɔ wa fɛn min ko caman kɛlen Basaka sɔrɔsiw tun kɛlen maɲumanko la diɲɛ nɔ min ma diɲɛ nɔ Basaka n ka tun kɛlen saraka ye diɲɛ nɔ a mana gan camanw cɛ ka taa kɔrɔn fɛ ka faga taa faga la fana minnu mana balo olu bɛ segin so Basaka an ka sigiyɔrɔ alama kɔnɔ sigi Asimi nalen Mali sɔrɔsiw b'a fɔ o cɛ ŋani ŋani wuli k'i jɔ k'i yongo Saka Musa Kamara wuli. Ayiwa sɔrɔsi caman bɛ Bamakɔ dugukolo la a kɔnɔ u sen kɛlen bɛ kɔrɔn fɛ yan Bamakɔ. Yale. Surasi caman bɛ Bamakɔ dugukolo bɛ a kɔnɔ u bolo kɛlɛ mɛ kɔrɔ bɛ a kabako e m'o olu tɛ diɲɛ ma dɛ. Basara le vieux fa ka o dalen ne ba Ɛnzan tugun bɛ. San tan tɛmɛnen na fana caman mɛ ko Ɛnzan wɛrɛ tagalen lara Mali yɛrɛ bɛ yɔrɔ fana jɔn tɛ ba nali ma jɛnɛ tɛ ba tagali ma lara nka ko si kuma se wali ma kɛra ma. Ne mana juru ye kelen ye. Donso min mana tɛnɛ dɔn n'i ma dɔnkili kɛ k'i jamalen. Basaka soma min mana tɛnɛ dɔn n'i ma dɔnkili kɛ k'i jamalen.